depuis dugu masaden jala e de beni daga klinika ha beba don furum sunyuma koni ika tobili kan ke ka ben midi de ma ga ambe 14h la 15h be nyini nga sali se ka klela ma o te wala la fana yo ha karamo ay sa kuna skoro be no ma sa itentu nga baraki me 14h al sa klela ma ha Eigan na songo di R de la. Igan na songo di R de la. Ne ma na songo de ma 11h kon na naw. Ok ma charbona skot mene be ka daga jugoro 11h midi kate mo. Ha? Tu wardi jona ki teseni mo. Ni ne la abe foko dimsumani ay gere abange bola ay gere abange bola. Ay gere abange bola ndo be to billahi no yoro do billahi. Anga fola ma koroba billahi no e daga sigi. I mene be 30 minutes ya sora ko bana peu. Asora bana peu billahi asora fi sajero lu era kumetika ko di soldoro ngadaga sigido abani billahi na sisantan chama holala billahi adore flane bolo tanto ha bo era ngo beten fola sa passé nebe na le jama de wole bi ngu kana ngadumuni ha awo mena jama de wole bi ngu kana ngadumuni boni dumuni ere ma moka bon erma ne asoro ni jama nu le klela dum wote nga saraka kelen fuyo ne be fe ka ben ke bi jamais fait beka do dakelen fe ka bo dakelen fe ne be fe am betike ka do tasakelen ne kono e karamo e ga mo fara nyonga waje uke ga dumuni ke mun kama ala ibado aramade malien be fay bebe balam bebe fala sajir ni malien fa malien ni be bo ko ne to doni ne be fe ka exemple le yira doro ma ka do nga fo kone karamogo wensen comme ben fait bo o era tobili to te clean sali bari ne eni ne do ibi dumuni mun tobi ne te kuma wala bari defo be kulula ngani nunu na koni ni bi tobili ke tike sika kan bari ne e to ko chena ne to ko be chan fere ha ni tarai to naka manjini wal ma ko te me ma ko dumunna ma ko dese ka dumuni ke e kili tate ato ko chen ne reta bala de ne fe kuma aha idung kuma do la manka ko kulangate ko jolla sa karamo ha ifara ka bona ake ala kama iki ifara ka bona ibado idunga nyefone o daga dila ko bari don temena ne mom so la modeni wallahi ni ne sumara la firi klan dungu dunia du idi so ne wallahi karamo ni si ne baka nyefi ka fam do ne ko ngika ni sigi ka to bi shengele ne ki la jama ba muso de ni ka bara de anga bara e warbodi akala kama sakaramo mo to aka bara ke sa wallahi idume ko la zame nga jade sali ne na ni sigi mo kere fe do mo ko ngolo bere be shu iga bara ke so atu sanga chi ke sa iga bara ke e dan ta ka mo ga de maya amo RD temena doni amo RD temena wardi fene temena kar jamais normalement jamais dumuni mandiri dumuni nga dogo mi mandaka boni jamais ma be abe foko à chaque avantage il y a un inconvénient e ka furu inconvénient e ka dumuni te moka ben erma ate moka ben erma kuma si billahi ni mai sa wallahi ni mai karamo jamais normalement jamais kan moka ben miri pilema na tala retard la doni o e miri 30 nga jamais 14h wote wala la fana yiwa karamo ni mandi ne wala ala na kira kama iga wuli ka bon kere fe karamo so atobili go ambega joga ni siga kuna kiga tobili ke boni no kume ko mo fonera kume tanga nasa bar ne tare e ba bebe se nasa na muna e wad ni manega ta nasa anga zame to wote kile so billahi sali ne mai zame to bilade e ba bebe so di me do chaba koro mina ko dumini to bi o tene kram ko wenzene ibi to nasa ne ben che sirini kama sisa a beni bodu ku che ka ke zame kuna ndie ibe so tuluba jawla mu yimo mso wolo jom mso wolo o foke ubina chen ita wole go fai na mi ndo ikula no men ba tara mablale ngana neni ne ni fen jona sa so ni ngana neni ka ni fen jona ba nga ma wole ka masa chi wallahi vraiment ko ngere bu kanem nere iti si ko kongo bila sunu mo ma fie wo kongo bulo ka tele asa go sisi no horom so nyuma beba don horom so nyuma billahi sa soro lu tebe sno ko de la sa soro che fala kini na billahi ku daga sno ko
ngane flentak ne alisa tasma be tasma fifala ala de beni ma wati don suna ma shi tani don billahi ngobi bole idunga itela ikani ni mo jone kan nga ma wole duranya no gati la dun ha ha itela ko fe don kuma be maula ala fiere bisiga keta ana ni sigi ni nga dorete lafia ha non, Floriba n'était na ben à la tché. On a ce qu'on n'était jaloux ça, ben à la tché. Non, angata quoi, angata. Kana dimisa angata mi, kana dimisa. Ah, alma woke gata nansa. C'est pour que tu montres ton amour envers elle. Hein? Il faut pas te fâcher pour ça. De là quand il m'a envoyé, mon mais c'est mon akadoma. Aïe. Mbebe muso doni nasane, muso de bese tobilla. Nebeta mun. Ate forme na dom na o kama ngena ate forme ate gata nansa sugula. Et ma baragala nyini kadama. Donc tu dois faire ce travail, les mettre dans naissance sans Canada, avec t'oublier. Tant tu sais que t'oublier c'est pas facile. Manga que c'est pas facile. Muso de bese go kunchet c'est ka. Non, mon t'oublier c'est pas facile parce que manga que t'as sma koro. Maintenant ça toi tu peux faire ça. Hein? Comment si va dire la qui c'est la barando gaé. Ça c'est pour montrer ton amour, il faut être un homme galant quand même. Hein? Il faut être éloquent. Il faut avoir cette classe quand même. Hein? C'est de la soutenance quand même. Hein? C'est ta femme quand même. Hein? Elle mérite ça quand même. Laissez mon ami, voilà. Non, ne te dis ça. Toi, tu dois faire ça. Toi, il va t'adresser ça. Et pour le cas, akan no gonda foli la o mais ta kege angata mege oh mon dis-moi elle ah tu es mon ami kere gata nansa c'est ta femme c'est pas moi de mais toi t'es mon ami no ouais ah je suis ton ami mais c'est pour ça que je vais t'attendre ici on a déjà nous conseil dit mais écoute ka bangata ndekele via abena la tana na isa fait ni dumuni to gida ta du abena la che je vais pas manger ita du wallahi ne rebe ka ta san. Ah bon, c'est pas grave pour aujourd'hui. C'est pas c'est bon. Laisse mon ami. Donc tu vas aller acheter. Tu vois, tu bête ça c'est la galanterie quoi. Imagine toi avec ton sac tu viens ne ba ne jojole. On Nidia non. Ne jojole Nidia. Ça dit que muso era moi ni yedro ou bi apprécier quoi. Parce que wa faut qu'il nous chete qu'il ou nous tendance en sous là. Il va y avoir différence pas de créer. Tu es en train de pas créer au lube kora de sa flow. Akungo ko jume. OK. Akoko c'est ça. Akoko nous ngasa ni ta yo anta we la gafo. C'est pas mieux. Et ben c'est ka wole. On m'a vu la gafo comme ça. Non, ne fait la. Non, il va retirer unique. Alma. Et dans la chi. Alima. Est-ce qu'à d'aller ouais, voilà, Ali, ça va? Ça va. Et mon ami, Abna ta quoi? Ok, pardon. Il est où faut qu'à ta sans sous la gueule. Mon gars Nanjide. Oh, quand Nanjide quand gars. Oh, bon c'est ça. Nanjide n'a fait. Il vous le force ça. Ma c'est bien dama. Na tara sous la. Asani ben quoi. Voilà, il m'a parce qu'Abna ta nansa. Il faut que Koga nous regarde dans sa naboule. Il faut pas qu'il fasse il m'a amené qui est quoi. Java c'est bien Java. Java. Akanga Java ça hôtel. En Lokoti. Ah. En tomati. Toma titi. Tomati. Java irane. On Java doit être gelé. Abega tiare. Ka fla dune. Eh wa fana, so ko me fla le besane. Ko jume? Fla c'est la bana so ko bola. Ante so ko te kana. Ah donc on était so ko to bi anwa. So ko te kala bi. Le blo ga me da so. So ko te kala bi. Ah, fla ni so ko makala te jare. Flo et na fe mo bi da do ngala. Ite na fe mo bi da do ngala. So ko te kala jege te kala. Imagine. Imagine ga den sa bai wo. Machine. Awa kadi, il va kadi ya me. Machine. C'est ça. Tulu. Ah, on m'a dit on famille de la soirée mais gars sur le avec jege. Et mune be flow. Mune kera ko so ko ka bola. Ni ma so ko sa be jega sa jega kulubili. Ai an mo lu bola ma jalandi. O ta jalon. Fronto wala fronto. Ah, OK, ça, il aime ça. Il va fondre fronto fait. Nete fronto ko la re. Il va nete fronto da me fronto wala. Depuis quand il est fronto fait? Fronto wala. Fronto d'angel. Fronto defla. Et qu'il est parent qu'il est. On me donne ton nez dans le Ah,
wallahi Aywara. kuma fe te ka mere Chou. Supporter. Ja or les gars quand ils jouent. Ay ni na me jawo 8 ani goyo. Pauvre. Ay non me ja. Ni me ja poivre. Debi 600 Poivre. Anga nyongo la mere anga nyongo Il y en a céleri poivron. Céleri ni poivre. Avec la fenêtre même tout le monde. Ah, il va d'où ça fleuve. Céleri ani Un poivron. Poivron céleri. Tout. Ah, Toulou. Yo Toulou est carré à ma Est-ce que tout le blasan fait pas ça? afara docteur ko ko tu ko be mo ma be ko kala be tu ko e fendo Toulou est nané. Toulou. Tout. ala flare do wala bilare Qu'est-ce là? Ya. Il est en national, il va leur faire mal. Bon. Non, pour le ramener dans son retour, la raison, j'ai dû le ramener dans son retour. Ala wado. Vraiment t'en as ça. ne te ni besa Vraiment il n'a pas ça. Ni te soro ça, il veut ça. ne jikate kala Jega so ga ndongoni siboyo. C'est bon, Andy. flo ebe mu ne ko ne bulori papier nda wa Kan kuma da. ne te Il ni y en a sur le charbon. Ah non, atita o ko. Le charbon est comme là. Charbon 500. Ah Charbon. charbon ko en to bola logo amita ouais. Voilà, malo toi t'es bolé, malo toi fitin doroni. Malo fara. No kon ta dumun te ga tukuni. alma no do te war ne yere kata sa Voilà, ne il to est en ensemble fara. Non, mon ami, tu Comment ça non ça? Il est en ensemble. Fleur dama. Aya nya maron seban mi kala maron seban sa kagena. Macaroni. C'est bon. Adama. Voilà, il est en ensemble chaque jour. ko jume nto minere abenala chento a foire nto minere Voilà, show me mala nto mine ma bla ngasigi kono nto minere ah show me awe. ngone to mine Amine la bla ko la. ayi ta bla so kono ne te nto molo don ngoro de e kata na san wat la na sa sigi mine nte Bara ne be nansa na biwa. Ça va? Ya cheka atana sana bi. Almare be nyefe san bara me shigo fe. ya ite bonne de la Alma mangene ko amangene. Amangene. de bonne la ngatelin bi de ma chama ne gete na re Frank le ga gane ku. Ay kanata nansa sa kanata nansa. Kanata nansa. Oh ay kila dum kila tabi dabla bi. Nyenga maram blaka kila tibambe be de kadu. Yo. Odi ma jana. Ah non, voilà. Il me dit que ça. Aujourd'hui, moi, je vais manger chez Karamo. ijo anga nyongo la me folo est-ce que ne balo na soro ni bulu parce que ne dumuni nge tukum na ne ba do ne betanga na sanse bulu Kazame to bi kazame ba to na kada ngo me fa ba ka do dakelen fe ka bo e ba malia do fa ne bo do ne sira ba chi ne fena de be dumuni nge tuko do Aya famia, o jana ne ere bi wale. Sale ba tubli sale ba de kumila. ne be mo ko black kazame to nga jegadu La famille a me friti gla. Attends, Karamo, il me dit pour la paix, quoi. Ah, j'ai gagné. nga do dakelen fe ka bo dakelen fe am betike ka do ta sakele mo na bo de kadni Bon, il gagne à qui l'année, mais tu sais que il me sait bête. e o te problème ni ko ngone klo Ah, ok, la décision ta. a décision ko tare ne fena de be dumuni nge tuko do Ah, mais non, c'est invitation de ça. na ma jami Ah non, c'est bon. C'est bon, abana c'est bon. So wale wala jegeri wala. bon ni ina na ni min sura san fa do Alors, on a bala. awa aya fama awa ni ndone sigla dara mo wole C'est Karamo, non, on a aimé. Merci beaucoup. Merci d'avance. J'ai dit ça. On a déjà vu faire chini betana. non ni no Et il te garde ce genre. jika ni mina ka pamulo u be be mun ko Tu as été sauvé aujourd'hui. mais c'est mon ami wala fleur bi plan le la en fait bamana yake karalingo bamana yake karalingo bamana yake jara ay di basite alhamdulillah amba Yoro ni yedam sen naka dum mo mo la yoro. wa fle yembi Ay ndebe don ni dong la ne ga dara do mo ko benera de fin fo ite mbulu ga dima. dili ga problème de fana fle ni quoi c'est-à-dire ni man ne be mal ma bina mi fi fo
il faut des attendements de mon parlement. Ok, j'ai attendement. Ah! J'ai attendement. Aye di basite. Alhamdulillah. Mbamba isira kanya kuni. Mo muso kana ngi ngaki shira kanya wa. Ah, kuni. O de kala diga Glanta mamo. Abebe ala nole. Ay dili bodo beka alam sanjur bala la. Opo kana preso. Kana preso ala. Ne kai ta kolo. Parce que munu be furu jugun na nya woru. We chenga dili licence me jorango me joroni yede. Licence me kana surtout anga toli mangamu wara. Kerendame. Dili ni malaga mo dali. Di fan ne ne do mo bidinga. Dili okono ti chebo. O foi ti chebo. Ala de cheta ka chege. Ga wakati mase kolo. Etati wati egui. Etati wati. Kaisa. Ina ko dodi. Kiki dodi sa ete. Dili ijara. Wallahi kama kudi. Dili frado be kan ko ni kulula manja yiri ne kula manja yiri la duro abadi. Ne te ga fura ko tan ndo an. Bo yayi. Ite do wala fo. Muso fumbe na ne fe ko la ya be me ga su. John. Ite no to ga lafia. Ba basta. Ana wakati sila be ke ne ma presse. Ma ko sa ko mala presse wa. Kana presse no ko be ka alam tan duro be alala. Awo. Be ba don nanzoro be click an ne fo. Fatima Maïga va foni kuma be ko. Tout le monde sait que Dieu donne. Tout le monde sait ça. Mais il y a certaines choses il faut forcer. Comme ça, Allah qui va faire. Comme ça, Dieu va dire que ces femmes-là élevées. Voilà, élevées de. Yeah. Ça kalamo. Mo na kunga koroni ere. Wala ngere kunta baka nyine na ngo. Ena yo sage. Munyi be fe anga bendi. Wallahi orlanje nye nga maram blanga ka tubulike ayya isa awo ngaka dumni batri ngambe ambetike kadun kafo kibina tasantaka ataka tane sokono tere ambetike kadun tasakono kadunya karamu ga dubora no wala no ko ni kera ngoni o yandu ai melega juma be jigiya wala sisa be 600 wallahi yoro de ala umsona awo isona awarsa telefon ay fui parce que fliga ko sora wa iko fui bana en so e pa ko ni to boma sa dili era kala na fulani karamu o chale pi muso bene bulu oh ne ka o blaka tubuli ka ko dungu no ti fui sa ne ya do sa e karamu ko fulani ha iga farmi man tugu debo e plega dumuni to bini ni ko nge varan fulu na ta ko ni dondra ne ma sa mesa o bulu ya ke bo e plega dumuni to bi e mili be awna ko muso te e chete ne bolo oh muso te fulo fene bulu o kambe ga dumuni no karamu wala ki sarare mo manka kabi ma dumuni nge fola la ki sarare wallahi non te foi zamedo awo comme we dumuni mandi dumuni do chela nya ka zame kaso ne kumina zame re kuma nke sa ni kana la ga war black na bana e folo do sosi bala ko abeb don balai abeb don ni re kumeka ademe ka sumala su bana awo sumala ba jaye re sumala ba jaye dili awo ni me dumuni si ma wole ko mo bashi ko so na dati andro mi awo bashi de dili nge jija ni nanga na temere wallahi ne bare fay gendron la billahi imeni faga muluga fay ge jija ni nanga na temere ha suna imene ande ni imene bige ko goide e dogono mbebe ga taybia o bele tikile iti akili soro ere yo ebe uniforme sana antere musaka konyo ma shite ega uniforme sana nite la ngoni moy goy walde itita takui basite la kansa we nyali Sali nam ala bon dumune sa dumune mammo ka ben eriere may bi ka ko suma alisa bon dumune mo ka dumune nge chaw mo ga chap mo bon dumune na ngati go jita awa nimbe inyebe iniga ko be nizame ni ma ko na donde pa Allah kun te ki sige nyani nga ma ta wole awa nawa nimbe nende Allah Karamaka Waze Anti amba ila ko kai amba karamaka gra fama de Waze
wallahi n sigilen tora da la dɔrɔn ni ala cɛ zamɛ kasa donna nun na non fo n bɛ ka ɲɛnamini aw bɛ se ne b'a dɔn e ye maa ɲɛnama de ye sa e tɛ mɔgɔ jɛ dumuni na n'i ye mɔgɔ karamɔgɔ a fɔ karamɔgɔ karamɔgɔ ka karamɔgɔ denba ɲuman denfa ɲuman tɛnɛ n'a ye tɛnɛ ni cɛ in yɛrɛ ka kuma yɛrɛ ne tun bɛ fɛ ka dɔ kɛ tasuma ka taa di tanjɛnɛbu ma ka taa dɔ di tanjɛnɛbu ma faran kɔrɔmuso e bɛna jɔn ci o la sa sali n bɛ taa n'a ye wallahi n bɛ taa n'a ye ne bɛ taa n'a ye wallahi fara kɔrɔmuso tɛ wa tanjɛnɛbu ale ye maa ɲɛnama ye dɛ ne ka danaya maa ba de don an t'a bɔ ka taa awɔ a bɔ dɔrɔn n bɛ taa n'a ye karamɔgɔ karamɔgɔ il faut mana ka taa baro kɛ tɛ dɛ a y'i ta jateminɛ sisan i ka taa tile filɛ na an ka baro dɔ kɛ waati don n bɛ na o kɛ pewu sinon an ka fɛn bi yan dɛ a ma joué fɔlɔ ayi karamɔgɔ ko bɛ kɛ i ka taa d'a ma wallahi n ka maa ɲɛnama don awɔ a ye perese kun ka ne ka tasa dayɛlɛ ne ye ci o la patron de ye sa a d'a da n ye nin ko daminɛ ayi ye patron de ye patron ni kana na jɛgɛ caya la a dimɔgɔ ninnu yɛrɛ malo de tɔgɔ b'a la an minɛ patron awɔ kana jɛgɛ caya la kana jɛgɛ caya la tɛna jɛgɛ caya la sa karamɔgɔ i yɛrɛ fa n yɛrɛ ka zamɛ kɔmɔ bɔ han an tɛ nin kan o ka ca sa ayi kunkolo in dɔrɔn k'a la ko ne ni dukɔnɔmaw de don yan han n'a ka di ye gɔyɔ in bɛɛ k'a la gɔyɔ in ayi mɔgɔw bɛ gɔyɔ dun bara kɔrɔmuso ko bakɛ ne taa nin di tanjɛrɛw ma ko karamɔgɔ patroni a fɔ sɔn ka taa nin di bara kɔrɔmuso ma cɛ i cira ta kana jɔ la ɲɔni zɛmɛ ka ban ɲi to i teliya kana ɲɔni zɛmɛ ka ban ɲi to ka taa ka na awɔ karamɔgɔ o di ka na nin tɛ ko ɲɛnɛma yɛrɛ ma da la filɛ nin bara dili tigɛ o di jan ne kan tigɛ ko filɛ filɛ nin bara dili ayiwa n'a ma na n b'a daminɛ dɛ e fi falan bila mi falan fɛ k'a daminɛ ka jan to voilà an m'a fɔ a bɛ na retard la diɲɛ ko bɛɛ la to yen sa n'u ma na dɔrɔn n b'a daminɛ dili ne y'a fɔ dili k'i poussé ne fɔlɔ ma bara i jasigi sa ko bɛɛ de don mɔgɔ man ka perese bɛɛ dumuni na sa wallahi a kɛ kun ye o ye nin waritigi zamɛ ye dɛ nin waritigi zamɛ ye Fulo kule ba daminɛ so bɛɛ bɛ deli ka samɛ yɛrɛ ala sɔn ni sama sɔn ni perese bisimila awɔ an lamɛn ko i yɔrɔ kalama muso dumuni na kabako don koyi nin ye bɛɛ dumuni ye non an tɛ jɛgɛ ta an dumuni kɛ fɔlɔ an tɛ ta fɔlɔ an jɛgɛ kɛ laban la an tɛ jɛgɛ ta o tɛ nin na i y'a dɔn foronto bɛn n'a ma jɔfilo yɛrɛ i bɛ k'a fa dɔɔnin b'a la n'an ma fa bi an bɛ fa dɔɔnin na deli n bɛ taa na dɔn sisan yo ni ko he la paix i b'a fɔ il faut la paix he la paix il faut la paix. kɔngɔ bɛ na debi diɲɛ dugu jɛra ne ma dumuni sɔrɔ ka bila n da kɔnɔ ne ma daraka sɔrɔ tile fana dun waati selen filɛ fo 15 heures bɛ na se ne ma dumuni sɔrɔ ko ne ka t'o de jinɛ mɔ bara kɔrɔmuso min kɔni f'i ye nin kelen nin tɛ sɔrɔ i fɛ dɛ dumuni b'e bolo so ye f'i t'a kɛcogo dɔn ne dun ye fantan ye cɛ ni ja cɛ ne ni zamɛ duman cɛ n t'a waati dɔn don o don n bɛ dumuni san na maa min a ka zamɛ man di fiyewu i b'a ka zamɛ san k'a san k'a san a ka zamɛ man di don o don bisimila. la paix. Il faut la paix. La paix au Mali. Il faut la paix. La paix à Bamako. Il faut la paix. La paix chez Karamoro. Il faut la paix. Et la paix. Il faut
La paix en famille. Il faut la paix. La paix entre amis. Il faut la paix. La paix entre époux. Il faut la paix. Et la paix. Il faut la paix. Go. Salut Rubi. Oh ben oh ben Kadiza. Masa alama ben nyonda. Ben oh ben Kadiza. Masa alama ben nyonda. Non. Et la paix. Il faut la paix. La paix je caramo. Il faut la paix. Et la paix. Il faut la paix. La paix autour de jamais. Il faut la paix. Et la paix. Il faut la paix. La paix autour de Djegadouma. Il faut la paix. Tu vas dire que mon lopin est en éveil. Est-ce que vous avez tu es valide. non a furu ko yɛrɛ a tɛmɛ ka kun bɛɛ k'a la a jɛgɛ non u b'a fɔ ma ko sumalani tellement ka karamɔgɔ ti maa ɲɛnɛma bila k'a b'a ko jɛgɛ bere kana kan ko ngɔyɔ ne bɛ mun ka ngɔyɔ la k'a b'a la ka n ta n tɛ ngɔyɔ dun n ka kunna kojugu ka jɛgɛ kunkolo ko ka to di kɔrɔmuso ma n bɛ se ka n tɛ taa n'o ye fiyewu n ka taa n'o kan n ka malangolo ye yan n yɛrɛ bɛ n b'o la cɛ k'a b'a la ka n dama nin kana zamɛ dun fɔlɔ non patrɔni a ka zamɛ ka di cɛ Présent. Présent. Ah, patron. Présent. Aïe. Dona duguna sa karamɔgɔ zame kan. Ah. N y'a lajɛ n'a nafɛn bɛɛ b'a la. Nka problème ye min ye. Présent k'i place de yan. Présent. Présent man ka dumuni kɛ jama cɛla. Wa présent man ka dumuni kɛ carré kɔnɔ. O tiɲɛ. Wa présent man ka dumuni kɛ hali mɔgɔ dɔ k'i ye o man ka présent kelen. Sokonna kelen o tiɲɛ o de kama ne ye kɛ n ka défenseur o de kama n y'i kɛ n ka défenseur ɔ sisan ko président man kana dumuni kɛ jama na e bɛ don so kɔnɔ ne bɛ dumuni ne bɛ taa i bɛ don so kɔnɔ i bɛ don so kɔnɔ e m'a faamu ne tɛ fɛ k'a fɔ sanfɛ ko ni ne sa ne tɛ ka sécurité ye wa ɔ ni ne ye ka sécurité e kɔni ne jagoya ne bɛ garde de o est-ce que dumuni san ni pɔsɔni b'a la ne e bɛ bɔ o kalama. Ni aw ye kuma fɛn fɛn t'aw la. Ne t'a dɔn muso de la. Bala muso fɛn karamɔgɔ muso ye. Ale ka tobi la min. Non a bɛ se a bɛ se. Non i bɛ se. Mɔgɔ bɛ se tobi la kan dɔn. Non a bɛ se. An laban an bɛ n'a ta o. A bɛ. An wari fara ɲɔgɔn kan. Jɛgɛ in tɔ ta fara. Ne bɛ nin ta i bɛ nin ta. An wari fara ɲɔgɔn kan. A ye jɛgɛ in bila a ye jɛgɛ in bila. A ye jɛgɛ in bila. A ye sanfɛ fɛn tɛ a ye sanfɛ fɛn tɛ. O de b'a jɛ o i y'o mun kala karamɔgɔ. A ye sanfɛ fɛn tɛ. Karamɔgɔ y'o mun fɔ. A y'a bila a nɔ la a y'a bila a nɔ la. Ka jumɛn bila a nɔ la. I ɲɔgɔn kunkolo kelen ta fɛ. A ye wuli karamɔgɔ. a ye wuli a b'an ka dumuni na dɛmɛ ɲɛbɔ la. Ala saraka minɛ karamɔgɔ. Saraka ma bɔ bɛɛ ma bɔ a ye wuli. Ne yɛrɛ bɛ tɛgɛ ma kɔrɔ sali tɔgɔ. N'aw ka wuli e tɛ kunbɛn a ye wuli. Hasidi den aw bɛ sɔn tigɛ fɛn ta bila n'aw ti kana sɛbɛn dun na a ye n ka sanfɛ fɛn bɛɛ. Karamɔgɔ ala ka bɛn sabati dumuni jɛ. Ayi maa na sika daminɛ tɛ ne m'a fɔ n k'aw ka sanfɛ de don e tɛ ne ye jɛgɛ fɔ ye. Karamɔgɔ k'an tɛgɛ b'i ka dumuni kɔnɔ. A ye wuli. Bara mun bɛ nin e tɛ kuma ma ne m'a fɔ e ka wuli wa. Taa n'a san i k'i ka tobili k'i yɛrɛ wuli. E m'a fɔ k'an bɛ fa. An kana bɛn bilen yɛrɛ a ye wuli a ka ɲi. Karamɔgɔ. Ne mun ko sali a dabila. Mais e de ko ko bɛn. A ka ɲi n ko bɛn ka ɲi ne de m'a fɔ a ye n ko bɛn ne de ma tila k'a fɔ a ye bilen n k'a ka ɲi n ko bɛn ma bɔ wa a ye taa a ye wuli a ka taa. Ne ma foronto tali daminɛ ka ɲɛ fɔlɔ. Walayi filaw
ay wuli aw ni mi e dio ki tiga du mune kala ni jinga bi singa ka uta du billahi uta du fonshi uta du ay wula wata ede ma fo ko ben wa lo ma la kele ita mi la bakana damine sa sali sali mol bala man ita fede ita fede ede a wele kana du ne a wele ne kala ka fo ka ta ita kan ke du ni ku be ma bo ha be ma bo ata ibu kula no be ata ngokata ma fa ganga ta flow akai mata mata ya jam na so jago ya be même moi pour le kelen ne ma dro ma pour le kelen flow ma dro kolo ata kolo dro oh baraga ni kulo inta oh voilà no kata ora kanga il va faire c'est pas la paix ça c'est pas la paix c'est pas la paix hasiria c'est pas la paix ne pas nous donner géré c'est pas la paix ça c'est pas la paix c'est pas la paix c'est pas la paix c'est pas la paix ça c'est pas la paix oh sang ne ba la je folo di jo sa ha akan sa e bi do so kono ne bi dumuni ke ko preda ma na dumuni ke jama cher ba la ko so ya ke mi puchi ngala kiri ya ke mi puchi preda ma na dumuni ke jama cher wacha preda ma na dumuni ke jama cher oh abura mi bi do karam ko fi karam bi mo ko jigi tugu de karamogo min do walde nani ani yere den nani o karamogo be de karamogo ni karamogo to tekili dum ka saba fi nen dona fi lala ana do nga minenga jige shuguma ne ga jamana kono preda preda to dunga jamana don do de ayi ba ka preda bi dum ne ga dro diga jamana kono don ubi mi lu yere bo jamana kono do nu to do preda to ne ga jamana kono ni preda ni jamana kono do ekini dum preda mi kinu sokotara na gitara aba za tola dambillahi wallahi ala anni karamogo bla na badulla no andi sangi ni sisa mata asigi duguma kinga nadan mo bala ala billahi ya be karamo ni ba do mo ni fi ba do ki kese jena umma marade billahi duba kono ne ni ke we ko ngal sigi kuna ega makoroba to tumene kuna gi te maga sanfe fona chaote ni yake billahi ba tumini balai ku nu ma balai kana kafu aha umma marade ne mara baliade ni ado billahi zame frede so tala jega tala na a sanfe fen sitala we mara baliade normalement ni makoroba tige maga sanfe fena demsen maga sanfe fena ede mu wele wa no wele nya la jere jasro mamara billahi wati temana nini ke makorobo kerefe uba fenkelen balai kona asura mene kono alishini ngante feka kula de sura na kadne we jega du nebe se ka balo kana mbese mo ko ni ba do tise ga jena tike fe la ba kanada mi ebe se giga dudon wele to do ga no lula si duni kuna ga klabo lu tike ko mo ka bo duni no karabo chogoroba jote wallahi chogoroba jote mene ya do nyebe ni ko geta nuna ato lula atela de lu mi na nu si ga duni ko bene abo lu era ka tizamere manji ma ne afie ka tese na afie billahi ni mo ga e billahi da dumun da mo ne ba fa billahi e zame fle manji ne la tala hein comme de ne la tunu neta zame na ga fa billahi Fadima mega avec les gars ne fane ko à chaque avantage il y a un inconvénient et ka furu inconvénient de foyer inconvénient s'il est et te se tobili la ate se mo ne ma tu ba ni te se tobili ne ma tu adumbo ko adu et te se tobili la ne ba fi ma fi ibe mo ko wele kana lu sigi duguni una ga kila ko tasata ko sigi ngete maru ya na ka die taji ko manjini ma bo ama boli ni sumala galala bi bolo ama boli manjini ma bo na to so re de ga bo imagine ma bo ne ba fi de ma fo para kun de chin ta fara ah ma fo